bi tarata ju kalo kile mugan duru san ba fila ani mugan saba o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna aw ma ladɔniya k'a fɔ an ka député so muso mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni uniforme ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni organisé la k'a kɛ Segu juillet kalo tile 21 fo ka taa se juillet kalo tile 23 ma. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ a kɔni dayɛlɛla ni Segu marabolo gouverneur ye n'ale bɛ wele ko Burahima Angoyiba. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ kunba yɛrɛ kɔni kun ye min ye o de ye ka uniforme muso ninnu k'u dɛmɛ ka formation k'u kun ani u ye wulikajɔ minnu kɛ k'u encourager olu baaraw la. Sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ la ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ni bangi mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye min n'a kɛla tɛnɛndon juillet kalo tile 21 san 2023 kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛnɛ ka daminɛna ni CNOP ɲɛmɔgɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni bɔra ka kunnafoni di kɛ kunnafoniya min ne a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya ani sɔrɔ min ko bɛ sɛnɛkɛlaw la u ka baara kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Vladimir Putin ni ale yɛrɛ ye Irisi jamana ɲɛmɔgɔ a bɔla ka kunnafoniya di kɛ kunnafoniya min kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka farafinna jamanaw dɛmɛ baloko ta fanfɛ ko hali ni ale yɛrɛ kɔni ka jamana ni o bɔla baloko kuma na ko o tɛna bali farafinna jamanaw olu ka sɛgɛn baloko ta fanfɛ ko ale ka jamanaw o bɛ se ka jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ baloko ta fana kumakan min ni a yɛrɛ fɔ ka kɔ sommet russe africain min yɛrɛ n'u kan ka kɛ juillet kalo tile 27 fo ka taa se juillet kalo tile 28 ma. Kunnafoni kucɛla an bɛ taa Tunisie jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sinsin Occident ka sabu kɛ ko olu yɛrɛ bɛ k'u ka baara kɛ maramafɛn minnu ni kɛlɛkɛfɛn minnu feereli ye ko o de bɛ ka dankari kɛ sisan baloko dɛsɛ la k'ale yɛrɛ kɔni bɛna hakilinadi kɛ hakilinadi min ni o yɛrɛ kɔni bɛ bolo u ka dɔɔni bɔ kɛlɛkɛfɛnw olu yɛrɛ kɔni feereli la ko o yɛrɛ de bɛ ka na ni lakanabaliya ye jamanaw kɔnɔ. Ko ka mɔgɔ ni e de bɛ fɛ i ka foli ka kɛ ni an ka flash in kɔnɔna na i b'an wele ni numéro damadɔ in na ni o de 75 71 50 31 ni mɔgɔ fɛnɛ n'i bɛ fɛ i ka feerefɛnw ka lakodɔn ani ni e mɔgɔ bɛ fɛ i ka feere yɔrɔ ani ka minɛnw i ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na ni ne kun bɛ da sɔrɔ k'o kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn sini kunnafoni kɛnɛ kan.